o ye arabukan nasira ye. o arabukan nasira mun filɛ nin ye sariya fana b'o kɛlɛ in de kan. sariya fana bɛ o kɛlɛ in de kan. o misaliya dɔ kira sallallahu alayhi wa sallam a ko ni aw dɔla kelen b'a fɛ ka sunɔgɔ e k'i tɛgɛ fila gɛrɛ ɲɔgɔn na k'a dayɛlɛ ka qul huwallahu kalan ka qul a'udhu bi rabbil falaq kalan ka qul a'udhu bi rabbin nas kalan k'a bɛɛ kala siɲɛ kelen kelen. o kɔfɛ i b'i da fiɲɛ laminɛ k'a fiyɛ i tɛgɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ daji tɛ bɔ. i bɛ tutu k'a kɔnɔ mɛ daji tɛ bɔ a la. o kɔfɛ i b'i fari fan bɛɛ lajɛlen saalo n'a ye k'a ta i kunkolo f'i sɛntigɛ. i bolo bɛ yɔrɔ yɔrɔ sɔrɔ i farisogo la i k'o kɛ siɲɛ 3. kira yɛrɛ tun bɛ nin kɛ sallallahu alayhi wa sallam k'a yɛrɛ saalo ni kuranna ayaw ye, wa a tun b'a mɔdenw fana saalo n'o ye. an b'a Aisha radiyallahu anha kira banalen kɔfɛ a fatura bana mun kɔnɔ a yɛrɛ kun tɛ se k'a tɛgɛ fila kɔrɔta. an b'a Aisha kun bɛ kira tɛgɛ fila minɛ ka sora ninnu kala a kɔnɔ k'a yɛrɛ tɛgɛ minɛ k'a fari bɛɛ lajɛlen jɔsi n'a ye, k'a sabu kɛ a tɛgɛ fila barikalen don sallallahu alayhi wa sallam. o la nin de bɛ wele ko saaloli. a kiti ye mun ye? a kiti ye aljawaz, a bɛ bɛn. a kiti ye de k'a fɔ a bɛ bɛn. fɛn mun tɛ bɛn o kɔnɔ an ka kuma bɛna se o ma ɲɛfɛ inshallah. an bɛna dalilu damadɔ fɔ minnu b'a jira an na k'a fɔ saaloli a bɛ bɛn. mɛ n'a fɔra ko saaloli o ye fɛn mun dɔnna an ka sariya kɔnɔ, mɛ jahiliya tilela silamɛya nali ɲɛfɛ saaloli mun tun bɛ o kɔ tɛ dɛ. ani ko kura minnu donna la nin waati laban in kɔnɔ k'a kɛ métier ye, k'a kɛ nafolo ɲini sira ye, ka mɔgɔw tromper n'a ye, an kan t'o fana ma. an kan bɛ de an ka sariya ye fɛn mun ladaga o kɔnɔ. Auf ibn Malik radiyallahu anhu a ko jahiliya kɔnɔ olu tun bɛ saaloli kɛ. n'a fɔra ko jahiliya o de ye waati mun kɔnna kira ka cineya n'a ka nabiɲumanya ɲɛ, o de bɛ wele ko jahiliya. mɛ silamɛya nalen kɔfɛ o tɛ jahiliya ye tuguni. o la yani olu ka silamɛya saaloli tun b'o bolo. u ko kira ma sallallahu alayhi wa sallam e hakilina ye mun de ye o saaloli in kɔnɔ? kira sallallahu alayhi wa sallam a ko aw kun bɛ saaloli mun kɛ, aw kun b'a kɛ kɛcogo mun na ani kumakan minnu kun bɛ fɔ a y'olu kɛ a k'o fɔ n k'o mɛn. aw kun b'a kɛ kɛcogo mun na ani aw kun bɛ kumakan minnu fɔ a la a y'olu fɔ n k'a ye ani n k'a mɛn. o kɔfɛ kira ko la ba'sa birruqa ma lam yakun fihi shirkun, baasi tɛ saaloli la, baasi tɛ bɔrɔnin na maadama ni filaninkafoya t'a kɔnɔ. filaninkafoya kuma t'a kɔnɔ, a kɛwale t'a kɔnɔ. ni hadisa in nana fi sahih muslim. وكذلك أنس بن مالك رضي الله عنه أكو alakira sallallahu alayhi wa sallam a jɛra ni saaloli ye min al-ayn ka bɔ ɲɛ tɔɔrɔ ma. ni ɲɛ ye mɔgɔ mun minɛ, mɔgɔ dɔ k'i filɛ n'a ɲɛ ye, o ka kɛ sababu ye i ka bana ka tɔɔrɔ dɔ s'i ma, kɛra ko baasi tɛ
ango tigi salo ni tanganaw ye ani Qur'ana ayaw kira ko nye tiɲɛ de don n'a sɔrɔ fɛn bɛ yen mun bɛ latigɛ kɔn ɲɛ kun bɛ latigɛ kɔn mɔgɔ dɔw bɛ yen u dusukun man ɲi dusukun ɲɛnama t'u la n'a dɔw y'i filɛ cogo dɔ la i bɛ bana kira sallallahu alaihi wasallam a ko mɔgɔ jugu dɔw bɛ yen u ɲɛ bɛ misi dɔ barama kɔnɔ o kɔrɔ ye u ɲɛ b'a faga a bɛ bɔ kabi f'u b'a kantigɛ k'a sogo tobi ɲɛ man ɲi dɛ o la an ka yɛrɛ tanga ni tanganaw ye o bɛ kɛ sababu ye mɔgɔ juguw ɲɛ tɛ se an na mɛ n'an y'an yɛrɛ labila ala b'an d'u ma dɛ kira ko baasi tɛ mɔgɔ mun ni ɲɛ y'a sɔrɔ an k'o tigilamɔgɔ salo a nana kira ka kumakan dɔ kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam cɛ dɔ ɲɛ y'a minɛ kira ko sahabaw ma aw sigalen bɛ jɔn de la u ko karisa an sigalen bɛ karisa la dɛ dalilu sɔrɔla waati min na k'a fɔ o tigilamɔgɔ ye mɔgɔ jugu ye a y'a filɛ cogo jugu la kira y'a wele ka ji d'a ma a b'a hakɛ to a fari yɔrɔ sumalenw a sen fila ni ɲɔgɔn cɛ a kamankɔrɔlaw a y'olu k'o kɛ ji kɔnɔ a ye mun filɛ n'a ɲɛ y'o minɛ u taara ji in bɔ a kan k'a sɔrɔ a t'a kalama alhamdulillah ala ta kɔfɛ ɲɛ mun kun y'a minɛ o y'a bila o la ɲɛ ye tiɲɛ dɛ ni mɔgɔ mun sigara a la n'i ma fara ala b'i jarabi n'a ye o de la fɛn dɔw bɛ o kɔrɔbɔli man ɲi an kana to ka fɛnw kɔrɔbɔ kɛra ko ni kɔrɔtɛtigi ko a ye terrain tracé k'a ci ko n'i tɛmɛna kan i bɛ sa k'i kana tɛmɛ a kan dɛ i k'a fɔ nkalon dɔ mɛ i ka tɛmɛ yɔrɔ wɛrɛ fɛ a dɔw la ala b'i lajarabi k'i filɛ est ce que fɛn mun b'i nɛn kan ani mun b'i dusukun na o ye kelen ye wa an kana to ka kow kɔrɔbɔ ko nin ma ɲi n'i y'a kɛ nin b'i sɔrɔ ko ne b'a kɛ foyi t'a la kan'a kɔrɔbɔ a fɔ nkalon dɔ mɛ kan'a kɔrɔbɔ a kɔrɔbɔli a dɔ la ala b'i lajarabi k'i filɛ ala ko wa nabluukum bisharri wal khayri fitna n b'aw lajarabi ni hɛrɛ ye wa n b'aw lajarabi ni hɛrɛ tana fana ye k'aw ka limaniya degɛrɛ jateminɛ walhuma ani bagamafɛnw fɛn o fɛn n'a ye mɔgɔ kin ni baga de b'a la saloli bɛ kɛ o fɛn kɔfɛ buntenni ye mɔgɔ dɔ kin walima sa k'a tigilamɔgɔ kin an b'o yɔrɔ salu ni tanganaw ye wa namla ani sumuni walima fɛn o fɛn n'o kisɛlaman don n'a bɛ poyi hadamaden farikolo la k'o fana salo sariya la o bɛ bɛn kira sɔnna n'o ye sallallahu alaihi wasallam ni hadisa in nana fi sahih muslim jabir ibn abdullah radiyallahu anhuma ako kira ko sallallahu alaihi wasallam man istata'a an yanfa'a akhahu falyaf'al mɔgɔ n'i bɛ se k'i balima dɛmɛ i k'a dɛmɛ u ko saloli fana bɛ dɔn nin kɔnɔ mɔgɔ mun bɛ se saloli la i bɛ se tanganaw na i bɛ se kuranɛ ayaw la i balima dɔw man kɛnɛ i k'a dɛmɛ mɛ kana bɔ sariya kadiri kɔnɔ kɛra ko baasi tɛ saloli la ni filani kafoya t'a kɔnɔ a kumakan t'a kɔnɔ a kɛwale t'a kɔnɔ an b'a Aisha radiyallahu anha ako kana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam idha ishtaka minna insanun masahahu biyaminihi thumma qala ako ala kira kunbɛ ni mɔgɔ dɔ banana ulu la ala kira bɛ gɛrɛ a tigilamɔgɔ la a b'i kini bolo da a tigilamɔgɔ fari kan kɛrɛnkɛrɛnya bolo ma yɔrɔ mun b'a dimi
أكوفي أبيت تغنان كلام أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما نايا تغدا أويرينكا أبافو أذهب البأس رب الناس أدم دون دبما أدم دون تيجي ألا ما نينيفه geleya mu meninka tora mu baka iko wuli ka baka washfi anta shafi ikatlaka kenya ede kenya masay la shifaa illa shifauka kenya te ne alama kenya munti ma sega ma kenya foni ala ike sababu ye ikatigila mo kenya shifaa la yughadiru saqama ika kenya da tigila mo ma kenya mu nate bana toy ate torato atigila mo ka ate geleya to aka kira kumeninga wala ni memu ne jirana ni fari famu be dimi mbika ibi tega da oranka ibe nin duwa wen kala ina fo kira kumba kala chugo na sallallahu alaihi wasallam ni ya kala ni dangani yaye iba no yi farla me koy jonga isay kafle ay isay mantala ka kola ni ya isay ati nafa ni ma dala fana ati nafa fi ka dala de ka fo kira yin ni fo chiedo wa ben kene ya fana mena ma ko chugo ati nafa de a ko ni fana fora koy jon fana ngani fana korobo kafle korobo fente amesage duwa wen kamba kala tukun adhhib al-ba's rabb an-nas washfi anta ash-shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama ni mo mentado ibe gere karamo la wa sebe kadima tuta la tatala wala sebenin tala kolita la fo were tala ibi tega dai fari yorom mi dimi doro iba kala danganiya anil limaniyaka ka fala kira de yafo tanganando furado no kira bi kenya menama ko chokolati na fade lakin ni saloni mu fleni shartu de bala jien famo fame sharti bala no shartu nun dafara sharia la bebe no shartu madafa atebe chokoshila wa shartu ni sharti sabay afolo alla ya'taqida annaha tanfa'u li dhatiha duna Allah emumbe mo salo walma ube mun salo ikana siri duskuna ka fo saloli nebe ikkeneya ka sur alati ikano blay duskuna ni ode blay duskuna wala iye saloli nebla ala place la ti nafa idona flan ka fo yakon ikado nga fon ni sababu de afora nga baraka nay Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah rahimahullah ako sababu misaliya abe koy muru nabe adama den tege kono ni muru bi tege kono uye sogo blay koro ikatige fanga mu bi tege ina o de be sogo en tege wal mo de tatige ha uye sogo blay koro muru bi bolo ki katige ni fanga ti tege ina kallama ga chor labse ka tige muru se ka tige ayre ma muru se ka tige muru da kadi sogo ga fege meniye muru inda kate muru se ka tige ya atse ka tige faka soro abe munte ko no fanga de bila ni se ka tige ako sababu fana bo chugola ibe sababu munke faka soro fanga do bila mumbe sababu yi kala waliya o fanga nyemu ye ha limaniya mbi diskuna limaniya mbi diskuna o debe sababu ingriya
wala i ka laɲini bɛ sɔrɔ mais n'o limaniya t'i la a tɛ se ka sɔrɔ cogo si la o la sharti fɔlɔfɔlɔ i k'a dɔn k'a fɔ i bɛ ka saloli mun kɛ walima e mun n'u bɛ k'i salo k'a dɔn k'a fɔ nin ye sababu de mais kɛnɛya bɛ Allah subhanahu wa ta'ala de bolo i k'a dɔn n'i taara furakɛlikɛla fɛ n'i taara dɔgɔtɔrɔ fɛ yen dɔgɔtɔrɔ in k'i filɛ ka fura sɛbɛn k'a d'i ma i k'o ta fura in ye sababu de mais fura in t'i kɛnɛya jɔn de b'i kɛnɛya n'a sɔrɔ fura in de b'i kɛnɛya mɔgɔ caman ye fura in ta fura kelen mɔgɔ 1000 y'a ta i b'a sɔrɔ a ye mɔgɔ 100 de kɛnɛya ka sabu kɛ Ala ye olu ka sababu ni fura in bɛɛ i m'a ye waati dɔ la fura dɔ bɛ sɛbɛn k'a d'i ma fura in kan k'i kɛnɛya de mais a bɛ taa bana wɛrɛ provoquer u b'a fɔ n'a kɛra ten o fura in bila u bɛ dɔ wɛrɛ sɛbɛn k'a d'i ma o tɛ yan wa Ala ko fana b'o cogo de la f'i k'a dɔn dɔgɔtɔrɔw salolikɛlaw olu ye sababu de dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ b'a f'i ɲɛna anw kɔni b'an seko damajira kɛ mais an ka ko to Ala ma u t'a fɔ ten wa kɔrɔ ye ko Ala de bɛ baara in kɛ o ye sharti fɔlɔ ye a sharti filanan alla takuna bima yukhalifu shar'a fɛn kana kɛ saloli in kɔnɔ fɛn mun bɛ sariya fɔɲɔgɔnya kɛra ko baasi tɛ saloli la madama ni fila nin ka fɔya t'a kɔnɔ wala foyi kana k'a kɔnɔ kumakanw na kɛwalew la minnu bɛ sariya sɔsɔ i n'a fɔ ka dama kasi ni Ala tana ye saloli in kɔnɔ walima ka fɛn wɛrɛ wele saloli in kɔnɔ mun tɛ Ala ye walima nɛnni ka k'a kɔnɔ dangani ka k'a kɔnɔ ka jinɛ wele o ka k'a kɔnɔ walima fɛn wɛrɛ n'a kɛra ten a bɔra Ala ko kɔnɔ a kɛra fɛn wɛrɛ ye o ye a sharti filanan ye a sharti sabanan an takuna mafhumatan ma'luma a ka kɛ kumakanw ye kumakan minnu bɛ faamuya o kɔrɔ dɔnnen don mais ka taa kumakan dɔw tugu ɲɔgɔn na bamanankan tɛ marakan tɛ fulakan tɛ adamaden kan yɛrɛ tɛ o tɛ fɛn ɲɛ k'a sabu kɛ e bɛ ka mɔgɔ mun salo i bɛ ka mɔgɔ mun furakɛ fɛn mun bɛ fɔ a ye n'a sɔrɔ a b'o mɛn a b'a kɔrɔ dɔn o bɛ nɔ mun to a la o de ka ca ka tɛmɛ i bɛ fɛn f'a ye a tɛ fɛn mun kɔrɔ dɔn a misali bɛ ko mɔgɔ min bɛ duwawu kɛ e bɛ ka duwawu kɛ arabukan na i t'a kɔrɔ dɔn ani mɔgɔ mun b'a kɛ arabukan na a b'a kɔrɔ dɔn a bɛ nɔ to jɔn de la mɔgɔ min b'a kɔrɔ dɔn mɔgɔ min b'a kɔrɔ dɔn o tɛ yan o la dɔw bɛ k'e salo a bɛ k'i bɔrɔn mais a bɛ ka fɛn dɔw fɔ adamaden kan yɛrɛ tɛ e kɔni b'a kɔrɔ i bɛ k'a lamɛn ten dɔrɔn i bɛ to siga la mais n'a bɛ ka kumakanw de fɔ kumakan minnu dɔnnen don i b'u kɔrɔ dɔn wallahi o b'i nafa a bɛ ko a tigilamɔgɔ bɛ ka duwawu k'i ye e yɛrɛ bɛ ka amina minɛ n'i dusukun ye k'a sɔrɔ i m'a fɔ n'i nɛn ye o la ni nin sharti saba dafara saloli bɛ bɛn ni nin sharti saba in ma dafa a tɛ bɛn cogoya si la an ko sharti fɔlɔfɔlɔ a kana k'i kɔnɔ k'a fɔ saloli o de bɛ i kɛnɛya o ye sababu de ye Ala de b'i kɛnɛya a filanan fɛn kana k'a kɔnɔ kɛwalew la kumakanw na fɛn minnu haramuyalen don o misaliya dɔ an ka nin waati in kɔnɔ minnu sigilen bɛ k'a fɔ k'u bɛ mɔgɔw salo e kɛlɛn b'i ka so kɔnɔ muso kana e ma k'a nana i k'a salo e kelen ni walimuso kɛlɛ so kɔnɔ k'e b'o salo o ma bɔ sariya kɔnɔ o bɔra sariya kɔnɔ dɛ o bɛna kɛ fɛn wɛrɛ tuguni n'i ko k'o tɛ bɛn ko munna k'a tɛ bɛn e kelen walimuso kɛlɛ so kɔnɔ an ka saloli yɛrɛ bɔ a la sariya kɔnɔ a bɛ bɛn yan a tɛ bɛn dɛ olu yɛrɛ tɛ sɔn
o muso ka taa mɔgɔ wɛrɛ fɛ o kelen n'a ka don so kɔnɔ e bɛ sɔn cogo di i ni walitaw kelen ka kɛ so kɔnɔ e bɛ sɔn ma cogo di walima muso ka fari fan dɔ bɔ k'o jira e la ko fo o ka jira e la fɔlɔ i k'a dɔn fɛn min b'a la i k'i tɛgɛ da o la k'i bɛ a tigilamɔgɔ salo o bɔra saloli baabu kɔnɔ a kɛra fɛn wɛrɛ wa ni ne bɛ kɛ soni ninnu kɔnɔ n'a kuma fɔra k'u bɛ moriya contrôle la mɔgɔ si tɛ moriya contrôle la mais kalimatu mori walima o mɔ in yɛrɛ n'a fɔra i ma dɔrɔn a caman ye morigananu de mais n'a fɔra ko karamɔgɔ dɔ bɛ ko mori ayi ne tɛ mori ye ne tɛ mori ye k'a sabu kɛ mori jogo jugutigi de ka ca a ka hakɛ to mori ɲumanw bɛ yen dɛ mais minnu bɛ publicité la téléso ni arajow la k'u yɛrɛ publicité waati bɛɛ lajɛlen a caman bɛ yen n'i y'u sɛgɛsɛgɛ fɛn wɛrɛ b'a kɔfɛ fɛn wɛrɛ b'a kɔfɛ u yɛrɛ publicité k'olu bɛ se fɛn bɛɛ lajɛlen na ko nafolo baara ayiwa haminako den sɔrɔ garizigɛ ni a bɛɛ lajɛlen bɛ wali duwawu bɛ yen ko n'i y'a kala ko ala b'i ka so jɔ k'a d'i ma kabako ye dɛ kuma in kabako de bɛ ne minɛ waati bɛɛ lajɛlen walahi ko fayida dɔ bɛ yen k'a bɛ n'o di mɔgɔw ma jama tugulen b'a kɔ olu fana dalen b'o la an bɛ ala deli ala ka hakili ɲuman d'u ma n'a sɔrɔ o tun bɛ yen ni balimasi bila n'o bɛ luwanse la lahara dɔ ala bɛ ɲininka dɛ e y'o fayida dɔn e balimaw bɛ luwanse la i dɔgɔninw bɛ luwanse la i kɔrɔw bɛ luwanse la i faw bɛ luwanse la e ko duwawu dɔ bɛ yen ko n'o kalanna ko ala b'i ka so jɔ k'a d'i ma wallahi n'u ma don so kɔnɔ lahara ala kan ka ɲininka k'a sabu kɛ kira ko la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi aw dɔ la kelen tɛ kɛ mumini dafalen ye fo tigilamɔgɔ ka fɛn kanu a balimaw ye a bɛ fɛn mun kanu a yɛrɛ ye hɛrɛ baaraw kɔnɔ e y'o fayida dɔn ko bɛ so jɔ k'a di mɔgɔ ma duwawu gansan an caman bɛ luwanse la dɛ o ye nin duwawu in dogo an na dɛ an ma nin ye gafe kɔnɔ dɛ an ma nin mɛn karamɔgɔw da dɛ mori caman tɛmɛna jamana in kɔnɔ mais kuma kuraw dɔ bɛ ka fɔ bi a bɛ k'i kɔnɔ k'a fɔ minnu tɛmɛna ko peut-être olu tun tɛ mori ye ala ka hakili ɲuman d'a ma taa baara kɛ i ka biriki gosi dɔɔnin-dɔɔnin i ka t'i ka so jɔ dɛ n'i y'o fayida kuntan in ta k'o b'i ka so jɔ diɲɛ bɛ wuli k'i to luwanse la ye o siga ka n'i minɛ dɛ wala ni sariti saba in n'o dafara fɛn mun na o de tɔgɔ ye ko saloli mun bɛ bɛn sariya kɔnɔ mais n'o ma dafa fɛn mun kɔnɔ sariya la o tɛ bɛn dɛ an bɛ ala deli ala ka faamuyali d'an ma nin ye saloli bɔnda ye waaleykum salam kulubalikɛ i tɔgɔ famana k'a fɔ dariso la dɛ mɔgɔw ye ɲininkali kɛ ko kulubali taara min a ko n bolila sisan a seginna ka na bisimila kulubali ngolomɛnɛ cogo di a walawala dɔɔni ka kuranɛ aya kala i kan awɔ bon i b'a dɔn nin baabu in a da yɛlɛla kojugu sa a caman kɛra wari ɲiniyɔrɔ de santiri ninnu a tɛ taa fɔli kɔ dɛ a caman kɛra wari ɲiniyɔrɔ de wa a caman bɛ yen a daminɛ ni ala ko ye mais a labanna moriya de ma an b'a caman ka ko kalama an n'a caman ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a daminɛ ni ala ko ye ka kuranɛ kalan mɔgɔw kan mais o kuranɛ kalan mun filɛ nin ye bɛɛ ka baara tɛ o f'a k'a sɔrɔ e mun bɛ ka baara in kɛ danganiya dɔ de b'i bolo baara in kɔnɔ ala ɲɛsiraw dɔ b'i bolo baara in kɔnɔ i bɛ baara in kɛ ala jaati kama mais fɛn mun bɛ d'i ma o bɛ kɛ de yasa i ka se ka balo n'a ye mais mɔgɔ mun bɛ taa santiri la ko n taara ko kunnafɛn bɛ n na
kalting la mo ka traitement bana pew ote traitement ti babadan ibe sengade babla munun tara ubado a caman kɛra moriya sira ye sisan a bɔra saloli babu kɔnɔ an bɛna walawala ni seli wala inshallah wali yanga wala na banga wala Allahu akbar Allahu akbar Allah أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا حي على الصلاة لا حول ولا قوة حي على الصلاة لا حول ولا قوة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر الله لا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أمال ماو نفرق اليوم نوفلني أبيت نجمع مبالا ما أشامن بي بورا أدم أدون جيكورو أفلو فلو u ye bana bila mɔgɔ caman na k'a sɔrɔ bana t'u la u ye kunnafɛn bila mɔgɔ caman nɔfɛ k'a sɔrɔ kunnafɛn kun t'u la b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen ko gɛlɛn b'a tigila mɔgɔ da la a jɔrɔlen don a haminen don o bɛ kɛ sababu ye ala tɛ se ka sunɔgɔ ka ɲɛ a bɛ to ka sogo kuntanw kɛ a bɛ to ka siran o ye hadamaden yɛrɛ tabiya ye ni ko gɛlɛyara i ka waati dɔ la i yɛrɛ b'a santi yɛrɛ la mɛ n'i taara dɔrɔn ko kunnafɛn juguba de b'i la u ye kunnafɛn dɔ mɔgɔ caman na a t'u la ne yɛrɛ y'a caman ye n yɛrɛ balima dɔw minnu tun b'o lahalaya la u taar'u fɛ ko kunnafɛn b'u la u ye san caman kɛ a dɔw ye san 12 de kɛ a bɛ furakɛli la u dɔw bolo mɛ an y'a lase dɔgɔtɔrɔ dɔ ma minnu bɛ kuma mɔgɔw hakili fɛ tigilamɔgɔ y'a lasigi k'a baro ɲɔgɔnya a k'a ma ko foyi t'a la a kɛlen k'a fɔ a ye ko foyi t'a la o de y'a kɛnɛya k'i hakili sigi ko foyi t'i la a ko depuis o don ale kɛnɛyara
mais a fɔra ɲɛna waati min na k'a fɔ kunnafɛn b'a nɔfɛ kuma in de y'a bana fura dɔw d'a ma dɔrɔn hakili sigira a lafiyara kosɛbɛ o camanba de bɛ yen e bɛ se k'a fɔ kunnafɛn bɛ mɔgɔ la cogo di k'a sɔrɔ dalilu t'i bolo a la taa kuranna diyagoya kali ka fɛn dɔ bɛ kule ten sitaniw fana b'o de fɛ o adamaden mana dama tɛmɛ olu fana bɛ poyi o y'a dɔ ye a filanan o furakɛli mun bɛ kɛ nin waati la a dɔw u bɔra sariya kadiri kɔnɔ a dɔw bɔra sariya kadiri kɔnɔ fɛn min tun bɛ ɲini musow fɛ n'u bɛ taa o yɔrɔ ninnu na o tun b'u yɛrɛ sutura fɛn o fɛn tɛ bɛ sariya kɔnɔ o tun t'o kɛ mais a yɔrɔ dɔw bɛ yen bi ala ka n'i ɲɛ jɔ a yɔrɔ kan sinon i bɛ taa fɛn ye e yɛrɛ ma segin ni fɛn mun ye o fana y'a dɔ ye a dɔ fana ye mun ye mɔgɔ dɔw y'u yɛrɛ bila baara in na k'a sɔrɔ u n'a man kan sariya y'a haramuya mɔgɔ k'i yɛrɛ kɛ furakɛlikɛla ye k'a sɔrɔ i ka baara tɛ a tatbib k'i yɛrɛ kɛ dɔgɔtɔrɔ ye k'a sɔrɔ i n'a man kan ni mɔgɔ sara i bolo la i y'a faga dɛ sariya la i t'u k'a tigila mɔgɔ faga o misaliya dɔ ye i k'i yɛrɛ kɛ salolikɛla ye i k'i yɛrɛ kɛ furakɛlikɛla ye k'a sɔrɔ i t'a dɔn o caman fana de bɛ yen dɛ a caman bɛ yen ala ye siranɲɛ mun kan ka sɔrɔ a tigilamɔgɔ la o t'a la n ko in ye ala ko de ala ye siranɲɛ mun bɛ yen o de bɛ sitani ninnu kɛ an bɛ kisa dɔ fɔ o yɔrɔ la al-imam abu hanifa rahimahullah a ka waati la u y'a wele ka na muso dɔ ma walima cɛ dɔ mɔgɔ dɔ ma waati la kunnafɛn kun y'a tigilamɔgɔ sɛgɛn kosɛbɛ a ko baasi tɛ k'a bɛ na a y'i labɛn ka na a nana ka kuma a fɛ a y'a ka kumakan jaabi a y'a waaju dɔrɔn a ko n y'a haramu a bolila ka taa fo ka abu hanifa fatu a ma segin ka na a ma a fatulen kɔfɛ a seginna ka na a ma u nana karamɔgɔ dɔ wele waati la a ko al-imam abu hanifa rahimahullah a nana nin ma don dɔ la ka kuma a fɛ kunnafɛn min tun b'a la k'a taara mais abu hanifa fatulen kɔfɛ a seginna ka na tuguni ala b'a fɛ k'u lajarabi a taalen ka kuranna kalan a kan ka duwawu kɛ a k'a ma ko n tɛ taa dɛ ko mun na k'i tɛ taa ko karisa y'i waaju i taara ko ne ye kelen ye wa o tun bɛ siran ala ɲɛ e dun tɛ siran ala ɲɛ a ko n tɛ taa bi n tɛ taa sini karamɔgɔkɛ ma wa n'a kun tora a ka so a kun bɛ se nin bɛɛ la a ko abu hanifa sennɔ walima a ka samara hali n'o bɛ yɔrɔ min o b'ale gɛn o ka fisa ne ye o tun bɛ siran ala ɲɛ o y'ale waaju ale taara mais e tɛ siran ala ɲɛ a bɛ ka mun fɔ e t'o waleya e bɛ se ka ne gɛn e ni ne bɛ tɛ kelen ye wa wala nin yɔrɔ in jate kan ka minɛ dɛ caman yɛrɛ bila baara in na kulubali y'an ka walanda bɔ fɛn wɛrɛ kan mais an bɛ dan nin yɔrɔ la fɛn caman b'a kɔnɔ an bɛ dan nin yɔrɔ la an bɛ ala deli ala ka an bɛ sababa ma o la walanda sigiyɔrɔma filanan o de ye at-tama'im gulɔni fɛnw adamaden bɛ fɛn minnu gulɔ a yɛrɛ la a bɛ se ka kɛ sɛbɛnden a bɛ se ka kɛ tafo ye a bɛ se ka kɛ nɛgɛkurun ye a bɛ se ka kɛ a qualité ka ca alakira sallallahu alaihi wasallam a kumana nin fana kan k'a walawala an ye yaasa an kana taa don filani kafoya kɔnɔ n'a fɔra at-tama'im o ye arabuw tun bɛ fɛn mun gulɔn denmisɛnninw na yaasa u bɛ kisi ɲɛ tɔɔrɔ ma cogo min na olu tun b'a kɛ o de kama o fɛn ninnu bɛ se ka kɛ kharazatu ye o ye ka kɔlɔni minɛ k'a siri jurukisɛ la k'a siri denmisɛnnin kan na walima u tun b'a siri u ka daabaw la walima u ka sokɔnɔnaw la wala silamɛya nalen kɔfɛ kira kumana nin bɛɛ lajɛlen kan
k'a kiti fɔ an ɲɛna yaasa an ka se k'a faamuya. Olu tun b'a kɛ yaasa ka denmisɛnnin kisi tɔɔrɔ fɛn de kana sɔrɔ, mais jahiliya waati la yanni silamɛya ka na u kun t'a gulɔ u yɛrɛ la k'u bɛ hɛrɛ ɲini ka se u yɛrɛ ma, mais anw ta juguyara ka tɛmɛ o kan sisan. Tafo dɔw bɛ yen ko n'o b'i la i garizigɛ kɔni masha Allah o tɛ jɔ. Jahiliya waati la o kun tɛ yen, olu kun b'a gulɔ u yɛrɛ la k'u yɛrɛ tanga n'a ye de, mais anw ta tɛ tanga n'a ye, anw ta ye de ka hɛrɛ se an ma. Ko nin sɛbɛnden minɛ k'a bila i ka portefeuille kɔnɔ ko n'o b'o kɔnɔ ko wari tɛ manqué a kɔnɔ, e taara sɛbɛnden dilan ni wari de ye. Sɛbɛnden dilanna ni mun de ye? Mun bɛ sɛbɛnden a dilan a b'a dilan fu la, a dilanbaga bɛ fantanya la, a caman bɛ yen nɔ u bɛ sa fantanya la. Sɛbɛnden ko n'o b'i bolo i poche kɔnɔ, ayi n'a b'i bolo i ka mobili kɔnɔ kɔrɔ ye ko accident tɛ kɛ. Allahu akbar. An karamɔgɔ dɔ Muhamad Sogona Ala ka hinɛ a la ani silamɛ fure bɛɛ lajɛlen, a ye kisa dɔ fɔ an b'a fɔ teliya bolo ma yanni seli ka jɔ. A fana kɛra nin ɲɔgɔnna de la. A ko a tilalen kalan na a karamɔgɔ fɛ, a kɛra Segu mara in kɔnɔ, an tɛ dugu tɔgɔ fɔ. Karamɔgɔkɛ bɛ Ala bila k'a ye sɛbɛnden dɔ d'a ma, sɛbɛnden in a y'a fɔ cogo min na a kun bɛ nin bɔ, k'a ka juru k'a la k'a siri a kan na, ko a kun bɛ ka taa tunga la k'a bɛ taa Gabɔn. Karamɔgɔkɛ in yɛrɛ fatura Gabɔn de. A ko ni Ala sɔnn'a ma n'a donna avion kɔnɔ, ni avion bɔra ka bin hali ni mɔgɔ kelen de bɛ kisi ale bɛ kisi madama ni nin b'a kan na. N'a donna baton kɔnɔ n'o tora ji la a bɛ kisi. A ko wallahi a bɛ k'a fɔ ɲɛna a bɛ k'i kali ko waati la k'ale donna avion kɔnɔ ka taa Gabɔn ani mun sigilen bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ a k'a ma ko wallahi n bɛ n kali avion in n'a binna ne bɛ kisi. Ko k'a ma i tɛ nin kuma dabila, an bɛ avion kɔnɔ i bɛ avion bin de fɔ i k'ale mako t'a la a ka ci ale bɛ kisi. A ko mais ale m'a dɔn kojugu ye f'ale taalen Gabɔn, mais ko karamɔgɔkɛ k'a ma ko i bɛ taa Gabɔn ko wahabiyaw de bɛ yen dɛ, ko bɛ kitabu dɔ la kalan ko Bulugu Mariam, Bulugul Maram, ko Bulugu Mariam ko i kana lamɛn dɛ, ko n'i y'a lamɛn k'i bɛ kɛ wahabiya ye. K'ale taara ni o bɛ kalanyɔrɔ dɔ k'a fɔ kitabu jumɛn ko Bulugul Maram, ko karamɔgɔkɛ kuma fɔ ko ye tiɲɛ, ale bɛ taa a tɛ sɔn k'a lamɛn. Don dɔ la k'ale ko i jɔ n ka sigi k'a lamɛn dɛ, karamɔgɔkɛ yɛrɛ bɛ ka nin fɔ ɲɛna, ale sigira ka kumakan in lamɛn foyi tɛ fɔ kala rasulullah kala rasulullah. Ale tɔɔrɔ la dɔrɔn ko karamɔgɔkɛ ko babu ma jaa fi wadi al-yumna ala al-yusra ala al-sadri fi salah, babu mun nana k'a fɔ kini tɛgɛ k'o da numan tɛgɛ kan i disi ka seli kɔnɔ, k'a ko ale y'a faamuya karamɔgɔkɛ y'ale bali ka kitabu in kala fɛn mun na o de ye bolominɛ, o don ale y'o dɔn. O la ale yɛrɛ kɛra karamɔgɔba ye fo ka kɛ alimami ye Gabɔn. Gabɔn sunamisiriba o alimami de kun don, Muhamadu Sogona, mɔgɔkɔrɔba caman bɛ yan minnu y'a tɔgɔ mɛn. Sogona Gasaka de kun don Ɲɔrɔ mara la. A ko mais karamɔgɔkɛ ye avion ko fɔ jaa ma deli ka avion y'a ɲɛna, ale ni karamɔgɔkɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ hiji la Maka, k'a ko karamɔgɔ ma i delila ka sɛbɛnden dɔ di a hakili b'a la, k'a ko awɔ, k'i ko ni avion binna n'a ye n'an ɲɛ ko n bɛ bɔ a la, ko est ce que e kun ye avion ɲɛna, ko karamɔgɔkɛ k'an ka nin kuma dabila ya, ko nin fɔ wɛrɛ tɛ yan ɲɛ, ko wallahi ale kun ye avion fɔ ale kun ma y'a ɲɛna, k'ale yɛrɛ donna avion kɔnɔ Mali la fo k'ale se ji da ale yɛrɛ jɔrɔ fa bɛ yɛrɛ. Karamɔgɔkɛ de bɛ ka nin fɔ ɲɛna. Libreville sunamisiriba o alimami Muhamadu Sogona a fatura sa Ala ka hinɛ a la. A ye kisa caman fɔ nin kibaruya n'a misaliya la, mais ale yɛrɛ dalen tun b'a la ko ni avion kɔni binna dalen b'a la, mais sɛbɛnden in tora ale bolo f'a ni karamɔgɔ in ɲɔgɔn y'a yira la don min na k'a ko n y'a dɔn k'a fɔ i kɛra mun ye sisan, mais ne yɛrɛ kun ye avion fɔ kun m'a ye, ko Ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma, an bɛ Ala deli Ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma. O la nin fɛn caman b'a kɔnɔ ni Ala sɔnn'a ma a ka kuma dɔw fana bɛ yen n'an sera yɔrɔ la fana an b'a fɔ, kuma ninnu an y'u lamɛn u sɛbɛnnen b'an bolo yen. An bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli Ala k'an bɛ sababa ma, tawhidu ɲuman Ala k'an kana ka taa ma, tawhidu ɲuman Ala k'an kana ka taa ma, filanninkafoya siraw a n'a namara siraw Ala k'an kisi a ma, a siraw ka ca kosɛbɛ dɛ,
ما أمي على دليل على كانكشي ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ألا كما دوكنتا